Ne ko mun na? I fari fagalen don dɛ, mun de kɛra? Ba, e yɛrɛ b'a dɔn ne fari fagalen don kun min na. Aa, mun na? N b'a dɔn i fari fagalen don kun min na. Sabula i y'a fɔ n ɲɛna k'i t'a fɛ k'an y'i ka baaramisɛnnin kɛ du in kɔnɔ yan, k'o b'i tɔɔrɔ. Nka mun na, an b'a kɛ cogo di? Depuis don min na i ba ntanyara, e de jɔlen don ni du in baara caman ye. Ba, n'i b'a fɛ ka ne dɛmɛ, i bɛ ba dɔ ɲini ne ye min bɛ se ka ne dɛmɛ ka e ladon. Ka wari mara i seko damayira la k'a daminɛ 50 la. N'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la, a ye nin nimoro in wele. Hayatu Din, ka diinɛ laɲɛnamaya. Hey, Lamine. Ah, n ce. Baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Ba. Ah, kɔkɛ, a fɔra k'i tun bɛ ka ne yɛrɛ wele k'i mago bɛ n na. Awɔ. Lamine, n'i y'a ye n y'i wele, baasi tɛ. Ala kana ka baasi. I b'a dɔn, kabini i muso danyara, i y'a dɔn ne bɛ n kelen na. N ma sɔn ka don ko wɛrɛ la k'a sababu kɛ ko caman ye. E yɛrɛ bɛ dɔ kalama a kow la. Nka an denmusonin kelen kama, n b'a fɛ ka n ɲɛ tugu ka don ko dɔ la. N y'a faamu. Kɔkɛ, n y'i ka kuma mɛn. I ye hakilina ɲuman fɔ nin ye. Bari sabula kelennasigili o bɛnnen don Ala kelen pewu de la. Nka n b'i ɲininka, i y'i bolo sin dɔ ma wa? Awɔ, Lamine. Sabula a kun bi n kɔnɔ ka wasa de ta k'a kɛ n furumuso ye. Ko wasa wa? Awɔ. Wasa jumɛn de ye? Madu mɔgɔ sɛbɛ ka wasa kɛ. Madu mɔgɔ sɛbɛ ka wasa wa? Awɔ. Ayi, n kɔrɔ, o tɛ se ka kɛ o. Cogo di ta? N kɔrɔ, musoko kɔni tɛ e la fo ka taa se wasa ma. N dɔgɔ, n b'i lamɛn. N kɔrɔ, Madu mɔgɔ sɛbɛ sara k'a si to san joli la? Lamine, Madu ninnu kɔni kun y'an dɔgɔninw de ye sa o. I y'o ɲininkali kɛ mun na? N kɔrɔ, Madu mɔgɔ sɛbɛ ka saya, jinɛ tɛ, wakula tɛ, wa mɛlɛkɛ tɛ fana koyi. Wasa yɛrɛ tere de ye Madu faga. N dɔgɔ Lamine, e hakili b'a la wasa furusa Madu fɛ yan? N hakili b'a la. Yarɔ, dugu in maa bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan k'a fɔ ko a san Madu ka sɛnɛfɛn ɲɛna ka tɛmɛ san tɔw kan. A ka jago yɛlɛmana, o ye yɛlɛma dan ye. Wa Madu kun bɛ sarakatiw minnu bɔ, a ye caman de fara a ka sarakati bɔta kan. O bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan ko Madu ye muso garisigɛma sɔrɔ. N kɔrɔ, i y'o min fɔ dɛ, a ye Madu si bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan k'o k'a gɛrɛjɛgɛ. E m'a ye Madu balila ka sa cogo min na, n kɔrɔ. N dɔgɔ, nka ne bɛna min fɔ e ɲɛna, ne wasa ka furuli de bɛ kɛ ne ka saya ye. Fo ni wasa de banna dɛ. Ne o tɛ, ne b'a furu. Sabula n ye wasa furu o. Hali n'a kun sɔrɔla ne ma wasa dɔn n ka ɲɛnamaya tɔ kɔnɔ, ne bi sa. N kɔrɔ, n y'i ka kuma faamu. N'i kɔni ne wele ka hakililata ɲininkali kɛ, kɔrɔ ne ye hakililata f'i ye. N kɔrɔ, a tɔ b'i yɛrɛ bolo. N dɔgɔ ye min kɛ. Mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ jasi tɛ si ka hɛrɛ fɛ e min b'u fɛ wala hinɛ b'i kun fɛ n ko dɔw bɛ yɛlɛ i fɛ ka sɔrɔ n k'olu t'i fɛ ɲuman bɛ f'i ɲɛna wa juguman bɛ f'i kɔfɛ n ko ne tun ma dɔn n k'i bɛ da dɔ la bi n ko bi janfa walahi ne tun ma dɔn n k'i bɛ hinɛ dɔ la sini n ko bi juguya walahi ne tun ma dɔn n k'i bɛ dɔ juguya sini n k'i bɛ sɔrɔ la e cɛ n ko ne tun ma dɔn furu bɛ sala manana ko la walahi ne tun ma dɔn ni fɛn t'i kun e tɛ foyi. A n'o la ba wa sa. Somɔgɔw dun? Tɔɔrɔ si. Mun n'a ka kɛnɛ? Tɔɔrɔ t'a la. Aba. Kunkolo dilan de bɛ yan. Awɔ. O ka ɲi. Sigi b'an fɛ. Awɔ, ne yɛrɛ nakun ye o ye parce que n mako b'i la dɔɔnin. Ayiwa Kisi, taa kulonkɛ kɛ kɔfɛ n b'i wele. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulilayi. A ka di? Ba wasa, ne y'a ye ko n mako b'i la. Ala la jarabi min ye ne sɔrɔ, o kelen in de ye e fana sɔrɔ. Ne o ye furuɲɔgɔn saya ye. Mais kabini don min na Ala ka weleli sera i cɛ ma, i ma sɔn ka furu cɛ wɛrɛ ma. Hali ni mɔgɔ tɔw t'a faamuya, ne b'a faamuya. Sabula ne fana bɛ o cogoya kelen in de kɔnɔ. Ne yɛrɛ furumuso fatulen, muso wɛrɛ furulen nege ma n minɛ. Nka an wolodenw kama, a kun ka di ne ye i ka kɛ n furumuso ye. N y'i ka kuma mɛn, nka kanuɲɔgɔnma fila ka diyaɲɛ ko ani bangebaaw ka bɛnkan, o de ye furu ye. E b'a faamu cogo di k'a fɔ k'an fila bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma k'a sɔrɔ an fila si ka diyaɲɛ tɛ? O ye tiɲɛ ye, nka an denw kama, an bi yafa an yɛrɛ ka diɲɛya ko dɔw ma, a n'anw yɛrɛw ka sagona ko dɔw. N y'i ka kuma mɛn. N yɛrɛ bɛ na n seko bɛɛ kɛ walasa k'an denw lanisɔndiya. Nka furu tɛ tile kelen ko ye dɛ. Ba wasa, ne ye miiri nin bɛɛ lajɛlen na sanni n ka se e ma. Ayiwa, n y'i ka kuma mɛn, nka ne tɛ dugu in den ye dɛ. Ne ye faamuya, nka n bɛna fɛn dɔ f'i ye. I b'a dɔn mun na woro donna muso furu la wa? Ayi, n t'o dɔn. Sabula an bɛnbakɛw tile la k'an to Wagadugu, sanu de kun bɛ sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ, sanu kun bɛ bɛɛ lajɛlen bolo. Ala kun y'a dugumakolo kɛ dugumakolo sanumanba ye ka an bɛnbakɛw ladiya ni sanu ye. Donc woro de sɔrɔ kun man di fiyewu. Donc o de kama ne kun ye muso ɲini, o kun b'i bila ka taa fo worodugu. I b'a fɔ Laginɛ yanfan walima Kɔdiwari yanfan, i bɛ taa woro ɲini gɛlɛya la ka na don muso la, parce que muso kun ye fɛn ye, fɛn valeur don depuis a tile fo ka na se bi ma. Donc o sabu la muso mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'i b'a fɛ i b'i gɛlɛya ka fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ walasa o muso tɔgɔ ka k'i ta ye. Kalo kelen tagamaw ni kalo saba tagamaw kun bɛ kɛ fɛn min nɔfɛ, i y'a dɔn sisan tile kelen tagama kɔni tɛ fɛn ye bilen o. Mimi, kisidenw, ne de m'an ye ɲininka kisi la. E de mana k'a to a n'i kun tɛmɛna a nɔfɛ a kun na ɲɔgɔn fɛ. O tuma don o don ne n'a kun tɛna ɲɔgɔn fɛ yan. Bi yɛrɛ ne taara u fɛ yen nɔ, aw fɔra ne ɲɛna k'a bɔra, ne fɛnɛ fɛ k'a nana yan nɔ, ne fɛnɛ tɛmɛna ka na yan nɔ siɲɛ kelen. Sisan yɛrɛ Kisi ka nani ma ca anw fɛ, ne t'a dɔn fɛn min yɛrɛ bɛ yen. I b'a sɔrɔ i ye ko de k'a la min ma diya a ye. Ka ko dɔ k'a la wa? Ne ma foyi k'a la. A kɔni delila k'a fɔ ne ɲɛna k'i b'i waso a la. K'an wasa a la wa? Awɔ. Cogo di tan? Ne kɔni t'a dɔn, a delila k'a fɔ ne ɲɛna k'i b'i waso ale la. Ne bɛ n waso a la mun na? Foyi tɛ ne bolo mun ɲɔgɔnna t'ale bolo. O kɔni ti tiɲɛ ye. Fa ni ba t'e bolo, Kisi dun ba dɔrɔn de b'a bolo. O ye wasoko de ya. Ne ko a ma dɔrɔn n ko ne fa bɛna misi faga, n ko ani fana n ko selimafini bɛ ne bolo. Awɔ, o yɛrɛ de ye wasoko ye. N'i ko k'a b'e bolo, o kɔrɔ de k'a t'ale bolo. Ala de ye mɔgɔw da, a ma mɔgɔw kan ye. Ne fa delila k'a fɔ n ɲɛna don dɔ la ko waso ka ɲi Ala kelen dɔrɔn de la. Ko wa fana wari ye dunan de ye, dunan min t'a ta don fɔ mɔgɔ ye. Ko wa n'i y'i waso dunan na, dunan nana taa k'a sɔrɔ a m'a ta don fɔ i ye. A fɔ k'o ti kɛ maloya ye. N y'a mɛn, nka ne kɔni hakilila la, ne ma n waso a la. Hali n'i m'i waso a la, i kɔni ka kan k'a fɔ k'i y'a mɛn. Sabula jaabi foyi tɛ ladilikan na n y'a mɛn kɔ. I ye n ka kuma faamu wa? Awɔ, n y'a faamu. Min bɛ n tile. Nse, Koro, somɔgɔw, ça va? I t'i sigi. Koro, i kɔrɔmuso dun, a bɛ so wa? Ayi, a tɛ so, a taara kurukɛyɔrɔ la. Ko kurukɛyɔrɔ la wa? O tuma dɛfu surunyana de. O tuma hali ni dɛfu ma surunya tuma u tɛ kalan kɛ yan. An ka papa ko ko dɛfu préparation bɛ daminɛ kabini ɔkɔli ta don. O ye tiɲɛ ye, n fa delila k'a fɔ n ɲɛna ko kɛlɛkɛdenw ti labɛn kɛlɛ don. Awɔ, ne yɛrɛ fɛn ka don kuru la, mɛ an fila bɛɛ ka kuru waati papa bolo. Ne yɛrɛ jɛkulu dɔ de bɛ ka ne ta sara, jɛkulu min bɛ ka kɛlɛ kɛ ni ka denmisɛnninw ka jo sariya labato. Ko ka denmisɛnninw ka jo sariya labato wa? Munna aw bɛ kɛlɛ kɛ ka denmisɛnninw ka hakɛ labato? Munna aw ti kɛlɛ kɛ denmisɛnninw k'u ka kɛta kɛ? Denmisɛnninw ka droit dɔrɔn de bɛ fɔ. K'a sɔrɔ denmisɛnninw fana ka kan k'u ka devoir kɛ. O ye tiɲɛ ye, sabula mɔgɔ min b'i ka kɛta kɛ fɔlɔ, o man k'i ka hakɛ ɲininkali kɛ. Muna ko ko sɔɔni ko ne bɛna k'ale dɔgɔnin, tiɲɛ de don wa? Awɔ, a ye tiɲɛ fɔ. Sabula n'Ala sɔnna a ma, ne bɛna furu Basidi ma sɔɔni. O man di e ye wa? O ka di ne ye. Kabini i fa fatura ka se bi ma, mɔgɔ kelen min y'a ka ɲumanya dɔn a ye, o kɛra Basidi de ye. Sabula seli o seli, ale de b'i ka selimafini san, wa a bɛ ko caman k'an ye. Commissariat, derrière la banque justice là, ne la banque yo ye. Anu ne sira ne me dunya ye, dunya hita. Ne koni sira ne me dunya ye, dunya mani. Aje chena, haramadaya bana, hinɛ bana magari bana, wallahi dɛmɛ bana, teriyaw bɛɛ banna, furu danbew tununa, dubaw cira wa dudenw bɛ jɛnsɛnna. An bɛɛ bɛ kulela ko jɔyɔrɔ, an si tɛ kulela ko dayɔrɔ, an danbew tununa, an ka diinɛw tiɲɛna, ko cɛ ni cɛ ko bɛ furu kɛ, walahi n ko ne siranna, muso ni muso ko bɛ furu kɛ, e cɛ n ko ne jɔrɔ la, n ko ne tun ma dɔn, sɛnɛ ni bagan mara la gosi la, kulu bɛ jenina, yiribaw bɛ tigɛra, bajiw jara wa an ka binw bɛɛ jenina, baganw bɛ kɔngɔra, walahi n ko ne siranna, foro bɛ feerela wa sɛnɛkɛyɔrɔw dɔgɔyara, ko san tɛ n'a fɔ avion ni rasta siranna, ka maaw ka kɛnɛya ni lakana o négligé.